Filaw ale ni dɔgɔnɔw ka ɲɛmaw olu ye u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa u bɛ se ka jatigɛ wale kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔna la. Kibaruya min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ filaw olu ka tɔnba min bɛ yen nɔ o ɲɛmaa ni o ye Segu Boli ye ale ni Mali cɛmancɛ bolo la dɔgɔnɔw olu kɔni fɛnɛ ka kɛlɛkɛ tɔnba min bɛ yen nɔ ni o ɲɛmaa o ye Yusuf Toloba ye. Ni maa fila ninnu kɔni olu jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kari tɛmɛlen janvier kalo tile 7 walasa ka se ka jatigɛ wale kɔni kɛlɛ ka bɔ Mali cɛmancɛ bolo kɔnɔna la fo ka taa se Mali yɛrɛ mumɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ma. K'aw ladɔnna k'a fɔ ni jɛkulu ɲɛmaa fila ninnu kɔni ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o kɔni wolola jɛkulu kelen kɔni dilanni na ni o tɔgɔ kɛra Mouvement Kawral Kamon kuma lasurunya la MKK. K'aw ladɔnniya k'a fɔ nin jɛkuluba in ni o ye MKK ye ale kɔni ye maliden bɛɛ lajɛlen wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la filadenw fo ka taa se dɔgɔnɔdenw ma ko maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni kɛlɛkɛminɛnw kɔni bɛ u bolo u ka kɛlɛkɛminɛnw bila wa u tilala fɛnɛ ni ka cikɛ gɛlɛn kɔni ta ka ɲɛsin sifin jɛkulu dɔw ma minnu kɔni tugula Amadu Kufa kɔ walima Iyad Agali ko o maa ninnu ko a kɔni ma taa ka dan kɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka segin sabula nin jɛkulu ninnu kɔni ka fala ko gɛlɛya minnu kɔni bɛ filaw ale ni dɔgɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se maliden bɛɛ lajɛlen ma ko nin kɔni ye jugu kɔni ka ko dilannen ko o kama ko bɛn ni kelenya o kɔni de kan ka sabati maliden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la filaw ale ni dɔgɔnɔw walasa cogoya min na u bɛ se ka jɛ ka dankari kɛ jatigɛ wale tabaw la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ mouvement min yɛrɛ filɛ nin ye ni o tɔgɔ ye MKK ye ko ale yɛrɛ kɔni kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ bɛn ale ni kelenya filakan na. Ninnu ka nin lajɛrɛba in a kɔni kɛla bourse de travail la karidon janvier kalo tile 7. Ni lajɛrɛ in kɔni kɛnɛ kan u ye a yɛrɛ k'a fɔ ko a sera a tuma la nin kɛlɛba ninnu kɔni fu ka siri u dan na ko sabula n'i ye a ta k'a lajɛ ko sabula n'i ye a ta k'a lajɛ ko maa caman kɔni de bɛ yen nɔ dankarikɛla minnu kɔni ka hakɛ la ko maa caman bɔnɛla a nin na maa caman bolofɛnw tiɲɛna fo ka taa se degun wɛrɛw ma k'a sababu kɛ nin jatigɛ wale taba kɛlɛ ninnu ye. Ko olu kɔni ka faamuya la ko ni jamanadenw olu yɛrɛ kɔni mana jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko a ka gɛlɛn juguw k'a fɔ u bɛ don yɔrɔ sɔrɔ. Ko maa minnu kɔni bɛ yen nɔ n'u bɛ wulikajɔw la ka mɔgɔ wɛrɛw kɔni bɔnɛ u ni na k'u u kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ ka u balimaw de bɔnɛ u ni na ko sabula maliden bɛɛ lajɛlen kɔni ye kelen ye. O fɛnɛ kɔfɛ ko walasa ka bɛɛ lajɛlen kɔni lafaamuya nin hakilina ninnu na ko olu kɔni tɛna u tɛgɛ jigin ko olu kɔni ka wulikajɔw fanga bɛna bonya fo ka taa fɔ ko jatigɛwale taba kelen ko o kɔni tɛ Mali kɔnɔna la. Ko wa u tɛna dan o dɔrɔn ma fɛnɛ ko kɛlɛ caman kɔni bɛ yen nɔ o bɛ don siya dɔw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ko n'i ye u kow kɔni sen ka taa ni o ye k'i bɛ taa sɔrɔ ko maaba dɔw kɔni de bɛ a ko jukɔrɔ ko olu kɔni ka wulikajɔ fɔlɔfɔlɔ kɔni bɛna kɛ mun ye maaba minnu kɔni bɛ ni siya kɛlɛ ninnu kɔni duguma ko ka olu kɔni kofɔ sariyatigiw ɲɛna ko mɔgɔ minnu kɔni bɛ dɛmɛ la ka ɲɛsin Amadu Kufa ma walima Iyad Agali dibi la ko u kɔni tɛna ni mɔgɔ ninnu kɔni si sutura ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɔ bɛ bɔ fiɲɛ la. O kɔfɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko walasa jatigɛ walew fu bɛ se ka siri o danna Mali kɔnɔna la ko a ka kan maliden bɛɛ lajɛlen kɔni ka jɛ ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma malidenw bɛɛ ka kɛ kelen ye. Ko sabula ko bɛɛ lajɛlen kɔni sɛgɛnna nin kɛlɛ ninnu na ko ni nafa tun b'a la ko sisan kɔni tun b'a sɔrɔ Mali kɔni ye nafa caman sɔrɔ a la ko nka ko nafa kɔni de t'a la ko o ɲuman ye mun ye maliden bɛɛ lajɛlen kɔni ka jɛ ka kɛ kelen ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. An balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da u tulo kan a ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.